Fransi ale ni Equateur jamana ule uteke si Mali la nga Mali ka representa o ye ulakile ni kuma ninnu na Mali kɔrɔyan fan ka taa bila a camancɛ polo la bingalikɛ wale dɔw kɛla ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na arabadon a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 7 olu kɔni bɔnɛla u ni na Allemagne jamana o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka finitigilaka minnu bɛ MINUSMA jɛkulu la ko ale bɛna taa n'olu ye kalo 9 fo ka taa kalo 12 ɲɔgɔnna la Bankas ko olu ka carte biométrique o bɛ ka kɛ ni machine mun ye ko o tiɲɛna tuguni an balima an bɛna ni kibaruw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la ONU au Conseil de sécurité kɛnɛ kan Fransi jamana ale ni Equateur jamana olu kɔni u tɛgɛ kɔni si Mali la ka yɛrɛ ka fɔ ko buna adamadenw ko olu kɔni ka hakɛw sabatilen tɛ Mali la nka o kɛnɛ kelen kan Mali fɛnɛ ka représentant ONU kɛrɛfɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ni ka Mali kɔni lafasa ni kuma ninnu na k'aw ladɔnna k'a fɔ ko arabadon o kɛnɛ kɔni kun sigilen don Fransi ale ka représentant ONU kɛrɛfɛ ni o kɔni ye Nicolas Rivière ye ale kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko u kɔni kan ka laɲini caman kɔni kɛ MINUSMA fɛ i n'a fɔ sisan ko walasa MINUSMA o ka se ka dugudenw lakana ka dɛmɛ don accord de paix o kɔni lawaleyali ma ale ni fɛnɛ maa minnu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw kɔnɔna ni olu ye déplacé ye ni ka tila ka se ka dɛmɛ don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a tilala tuguni k'a yɛrɛ filɛ ko mura ko o kɔni fagaliwale ninnu kɔni kɛra a bɛ san 1 kɔni bɔ ko hali bi ko kibaruya jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ o ko la ko a kɔni man ka fiyewu MINUSMA o kɔni ka kɛ Mali la yan nɔ hali bi ko olu kɔni ma se ka kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ ka fɔ u ɲɛna mura fagaliko ninnu na ale ka ni kuma ninnu kɔnɔna la a tilala k'a yɛrɛ fɛnɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko Wagner kɔni ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ko olu kɔni nɔba bɛ mura fagali ninnu na ko jaabi jɔnjɔn kɔni kan ka sɔrɔ o enquête ninnu na walasa maa minnu kɔni nɔ bɛ nin ko ninnu na olu nɔ ka minɛ u ni ɲangilim ka kan u ka da u kan o kɛnɛ kelen kan Mali ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ka représentant kun bɛ yen nɔ ni o ye Isa Konfuru ye o kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Fransi ale ka représentant o kɔni filɛ ka kuma minnu kɔni fɔ nin ye ko nin ye ɲɛnawoloma kumaw ye ko sabula ko bingalikɛ wale minnu taara ka ɲɛsin dugudenw ma ko mura kɔni kelen ta fɔli a la ko o ye ɲɛnawoloma ye ko sabula ko dɔwɛrɛw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni a da ma se olu ma wa ni a yɛrɛlen don k'a fɔ fɛnɛ ko o bingalikɛ wale ninnu ka ɲɛsin dugudenw ma ko Fransi ka finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun nɔ bɛ o la o waati kelen kɔnɔna la a tilala ka hakililajigi kɔni kɛ ko n'a y'a sɔrɔ ko ni Fransi u ka représentant olu kɔni ɲinana u kɔ ko o kɔni ko bɛ ale hakili la hali bi ko janvier kalo la san 2021 ko bunti ko mariage kɛla dɔ ko Fransi finitigilakaw u kɔni taara baga o duguden ninnu ma ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na ko o waleya min kɔni filɛ nin ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko Fransi finitigilakaw de nɔ ye o ye ko nka mun de la a da kɔni ma se o ma fo mura kelen ta ko hali sini ɲɛ jɔnjɔn kelen kɔni ma sɔrɔ o ma ko sabula ko enquête minnu dayɛlɛnna ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ si ma se ka résultat di Isa Konfuru ale kɔni ka nin kuma in kɔni kɔfɛ Fransi représentant ni o ye Nicolas Rivière ale kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bunti yen fagaliwale minnu kɔni kɛla ko ni a yɛrɛla k'a fɔ ko Fransi finitigilakaw kɔni tɔgɔ bɛ o la ko o kunnafoni ninnu kɔni jɛlen tɛ ko o kama maa tɛ se k'a fɔ ko a bɛ kalaturu o kan o waati kelen fɛnɛ la Equateur jamana olu ka représentant ni o ye Hernan Perez ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni ka u jija nin ko ninnu kɔni ka sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na ko maa minnu kɔni mana kɛ nin ko jukɔrɔ ko a mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye ko u kɔni nɔ ka minɛ u ni ɲangilim ka kan u ka da u kan ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔni kana u sigi ka nin ko ninnu kɔni lajɛ ten o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mali représentant Isa Konfuru ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni cɛ kɔni jaabi ko olu kɔni ka u jija u ka jamana o liberté d'expression ko kɔni na ni Hernan Perez ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka jaabi kɛra mun ye o la ka fɔ ko o gɛlɛya kɔni tɛ olu fɛ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Mali camancɛ bolo fo ka taa se a tilebiyan fan fɛ bingalikɛ wale dɔw kɔni kɛra yen nɔ arabadon sufɛ ka dugu jɛ alamisadon na ni a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 7 ɲɔgɔnna olu kɔni bɔrɛla u ni na k'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni bingalikɛ wale ninnu ko u kɔni ma kɛ yɔrɔ kelenw na sabula a dɔ kɛra Sikaso polisiw olu ka poste de contrôle la ale ni douane fɛnɛ ta ko ale ni fɛnɛ Mopti marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas o cercle kɔnɔna la ko bingalikɛ wale dɔw fɛnɛ taara ka ɲɛsin dugudenw ma o yɔrɔ ninnu na k'aw ladɔnna k'a fɔ Sikaso ye marabolo min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Hɛrɛma kɔnɔ ni o ni Burkina Faso olu kɔni bɛ frontière la ko nɛgɛ kaɲa 4 wagati fajirida fɛ ko jatigɛ wale tabaa dɔw kɔni filɛ ka u kunda yen polisi poste ale ni douaniers kɔni ka poste kan ko senfɛ polisi 2 olu bɔnɛla u ni na ale ni chauffeur dɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o kɔni kun ye Ghana jamanaden ye ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko polisi 1 kɔni bɛ yen nɔ o joginna ale ni duguden 2
kala dona ka fɔ ko ni bingali kɛ wale ninnu kɔni senfɛ ko jatigɛ wale taba ninnu kɔni ko u kɔni ni poste fila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ci ko wa u kɔfɛ u tilala ka taa ni kɛlɛkɛminan dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni a yɛrɛla ka fɔ ko kɛlɛkɛ marifaba dɔw kɔni ko o den 8 o yɛrɛ kɔni tun bɛ a la ko wa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas ale dugu dɔw bɛ yen nɔ ko bingali kɛ wale fila fɛnɛ taara ka ɲɛsin yen dugudenw yɛrɛ fɛnɛ ma ko a dugu fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kun ye Sagaren ko a filanan ko o yɛrɛ kun ye Jan Wankoro ye ko jatigɛ wale tabaw olu kɔni filɛ ka don ni dugu ninnu kɔnɔ ye ni a yɛrɛ la ka fɔ ko u kɔni tun bɛ motow sanfɛ ni ka sɔrɔ ka taa bingali kɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin dugudenw ma o senfɛ a yɛrɛ la ka fɔ ko maa 5 olu bɔnɛla u ni na ko wa fɛnɛ ko maa wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ni ka tila ka dugudenw ka olu yɛrɛ bolofɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman tiɲɛ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Allemagne jamana ale y'a yɛrɛ ka fɔ ko a ka fintigilaka minnu bɛ Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA jɛkulu la ko a kɔni bɛna sigi ni olu ye ko kalo 9 ka taa kalo 12 o kɔni jate la k'aw donna ka fɔ ko MINUSMA ale ka cɛden minnu kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna la ko mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna ko ga ko Allemagne jamana ko olu kɔni ka fintigilakaw olu kɔni jɔnɔ ka bon a la kosɛbɛ Allemagne jamana ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ k'an bɛ waati min ko sa ko jamana yɛrɛ kɔni cogoya ma ko MINUSMA ko o kɔni tɛ ka se k'a ka baara kɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ko ale kɔni a ka fintigilakaw kɔni bila kana ni hakilina min kɔni ye ko n'a ma ɲɛ o tɛ ka se ka sabati ko ale kɔni bɛ a laɲini a ka fintigilakaw olu kɔni ka segin ko ga o hakilina min kɔni filɛ nin ye ko o kɔni tɛ ko nɔgɔ ye ko o hukumu kɔnɔna la ko u kɔni bɛna u ka labɛnw sabati kalo 9 fo ka taa bila kalo 12 ɲɔgɔnna kɔnɔna la sabula ko ale kɔni ka fintigilakaw u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni nana ni a yɛrɛla ka fɔ ko olu kɔni tali ko o tɛ ko nɔgɔ ye wa o waati kelen kɔnɔna la u ye a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni bɛna taa ni u ka fintigilakaw ye ko ga mun kɔni ye u ka dɛmɛ u bɛ mun kɔni lase dugudenw ma ko o kɔni tɛna kɔtigɛ ko hali u ka fintigilakaw kɔni talen kɔfɛ ko Mali cɛmancɛ bolo fɛ fo ka taa se a kɔrɔyanfan ninnu fɛ ale ni Bamako yɛrɛ kɔnɔna la ko u yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka projet caman kɔni kɛ u ni Mali jamanadenw k'aw hakili jigin k'a fɔ ko kabini janvier kalo la san 2023 Allemagne jamana olu kɔni ka lakana ministre o kɔni kun nana Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ni ka taa a ɲɛda a ka fintigilakaw kɔni kan ko ga kabini o waati ninnu kɔni u kɔni tun bɛ hakilila jagabɔ la walasa cogoya min na u ka fintigilakaw olu kɔni bɛ se ka segin cogoya min na kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Bankas a yɛrɛla k'a fɔ ko olu kɔni ka machine min kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ u ka enregistrement kɔni kɛ walasa u ka se ka carte biométrique sɔrɔ ko o tiɲɛna kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Bankaskaw olu kɔni ka machine ko o kɔni tiɲɛ ko fila ye nin ye ni o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ka commissaire de police kɔni ka fɔ la ka olu ka baaraw kɔni lasumaya ko sabula ni waati min na ko maaw kɔni ye faamuyali kɛ kosɛbɛ ko maa caman kɔni bɛ wuli ka na carte biométrique ko la ko ga o waati kelen o tilala ka na bɛn ni machine kɔni tiɲɛni ko o hukumu kɔnɔna la u bɛ laɲini kɛ walasa u ka machine o kɔni bɛ se ka dilan teliya kɔnɔna la cogoya min na u ka se ka dugudenw ka olu kɔni ka carte biométrique baaraw ka olu kɔni kɛ teliya la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn